العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهي عن السؤال والحض على العمل. الحمد لله العامل بالعمل والناهي عن الكسل. سبحانه عز وجل قسم الرزق وقدر الأجل، وله الحمد على ما حصل، ونسأله المزيد من فضله، وهو الذي يجيب من سأله. وأشهد أن لا إله إلا الله كتب الإحسان على كل شيء، وأمر بالإتقان ونهى عن الخلل. وأبغض الناس إلى الله الرجل الشبهلل. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله القائل: اعمل لدنياك عملا امرئ يظن أن لن يموت أبدا، وعمل لآخرتك عمل امرئ يخشى أن يموت غدا. الحمد لله، tanu bɛ Alahu Taala ye min ye dafɛnw bɛɛ lajɛlen ma ye. An bɛ kisi ni nɛɛma ɲini an kuntigi kan, n'o ye Muhamadu ye, Ala ka nɛɛma ni kisi k'a kan. O la, bi kutuba bɛ min kan, o de ka adamaden bali ka bɔ deliliba ma, deliliba, ani ka hadamaden nasu ka kɛ baara kan ani halala ɲini. Tanu bɛ Alahu Taala ye, mansa min n'a ye hadamaden yamaruya ni baara ye, ka hadamaden bali ka bɔ salabagantɔya ma. O la, baarakɛla de ka di Alahu Taala ye ka tɛmɛ salabagantɔ kan. N'an b'a fɔ o ma jijabaga, o de ka di Alahu Taala ye ka tɛmɛ fugari kan. Wa baarakɛla de fana, ale bɛ nafa sɔrɔ, mɔgɔ bɛ nafa sɔrɔ a sababu la. Fugari, ale de bɛ kɛ tiɲɛlila ye, mɔgɔ wɛrɛ bɛ tiɲɛli sɔrɔ a sababu la. Saniya bɛ Alahu Taala ye, mansa bonyana ka se kɔrɔta la, bawo Ala ye garijɛgɛ sɔrɔ nin de. N'a tun ka d'a ye, a tun b'a kɛ dugukolo kan i komi a ye binw falen cogo min dugumakolo kan. Ayiwa, ɲinini t'a ma, nka Alahu Taala ye garijɛgɛ tila tila de hakilima ka nin faamuya, ka tila ka dan kɛ si la. Nin ye Ala ka dɔnni de ye, baarakɛla bɛ min faamuya. Nka tanu bɛ Alahu Taala ye ka da kan Alahu Taala a ye min sɔrɔ k'a di an ma. An bɛ Ala deli tuma bɛɛ, Ala k'an jidi ka bɔ a ka fisamantiya la n'a ka sɔnni la. Wa Ala bɛ mɔgɔ de jaabi mɔgɔ min ye Alahu Taala deli koyi. O la, hali Ala deli ja baara de dɔn. Ɔ, n'i sigi k'i makun tɛ ko Ala ɲɛ bɛ n na, ani mɔgɔ min b'a deli, o de bonya ka bon a yɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ min y'i sigi dɔrɔn ko Ala ɲɛ bɛ n na. Mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ ne ye Ala ka jɔn de ye, se bɛ Alahu Taala de, i jɔn k'a wele, Alahu Taala b'o de jaabi teliya ka tɛmɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min y'i sigi ni fugariya ye ko Ala ɲɛ bɛ n na. Nin bɛ b'a yira an na k'a fɔ ko baarakɛla ko de ka di Alahu Taala ye ka tɛmɛ baarakɛbali kan. N bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ fo n'a kɛra Alahu Taala ye. Ɲumanya, Alahu Taala y'o o kɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen ye. Alahu Taala ye baara wajibiya bɛɛ lajɛlen ka baara kɛko ɲuman. Baara yɛrɛ fana t'a la k'a kolo gɛlɛya, a bɛ fɔ de ma ko al-itqan. N'i ma ɲa, i bɛ ko min k'a kɛ sɔbɛ la. N'i ma ɲa, i bɛ kɛ baarakɛla ye, baara in kɛ sɔbɛ la, i ka namara bɛɛ lajɛlen bɔ i ka baara la. O de Alahu Taala ye balili kɛ ka bɔ baara namarama ma. Baarakɛla caman bɛ yen, mɔgɔ min bɛ baara kɛ ni diɲɛ ni ɲɛ ye k'a kolo gɛlɛya seko danyira la, o fana man ca. I bɛ mɔgɔ ta ɲɛ, a bɛ baara kɛ namara kan. Baarakɛla bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen, a bɛ baara kɛ namara kan. O la, n'i taara sɛnɛ la mɔgɔw bara, n'i y'i pan yɔrɔ min kunna, n'i bɛ sara tile kɔnɔ de, i ye namara kɛ ko e b'i ɲɛ dɔn tigi, aa, ko bin bɛ yen, mɛ e y'a sama k'i pan a kunna dabɔn kama ma. Nka n'i yɛrɛ ka foro dɔ e t'a kɛ yen nɔ, o tile sara min bɛ d'i ma, i bɛ namara kɛ i ka sɛnɛ kɔnɔ. O n'a ɲɔgɔnna caman, bolola baarakɛlaw caman bɛ yen. N'an donna olu kɔnɔ, kutuba yɛrɛ bɛ dan o walanwalanni dɔrɔn ma. Mɛ an mago bɛ min na dɔrɔn, i ka baara kɛ k'a ɲɛ. Ɔ, n'i bɛ mɔgɔw ka fini kala ka mansin labɛn ka bila pajan na, nka n'i yɛrɛ ta bɛ kɛra, o bɛ bila pasurun na. I ye namara k'i ka baara kɔnɔ. Nɛgɛ baarala bɛ ten, i yɛrɛ b'a dɔn fɛn bɛ nɛgɛ yɔrɔ min na ka gosi k'o laburu, i yɛrɛ b'a dɔn tigi ko de bɛna k'a fɔti. Yiri baarala bɛ ten, i b'a dɔn yiri yɔrɔ min man ɲi ka pɛntiri kɛ ninnu na, ɲɛ ka n'a ye, nka e yɛrɛ b'a dɔn. O la, o tɛ baarakɛla ɲuman ye. Ko caman bɛ ten, karamɔgɔw bɛ ten, alimamiw bɛ ten, dutigiw bɛ ten, jamanatigiw bɛ ten, kotigiw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na bɛ. Silamɛ, n'i ma ɲɛ, i bɛ baara min kɛ, a kolo gɛlɛya dɛ. Ala tɛ foyi da ka bila n'a ma kɛ ka se a dan na. O la, mɔgɔ min ko ka ko Alahu Taala ye, O ye baarakɛbali de ka baara se t'u ye k'i ban k'a kɛ, k'i sen n'i bolo ta ka da ɲɔgɔn kan, k'o tigi man di Ala ye koyi. An bɛ seereya ka fɔ an kuntigi Mahamadu Ala ka ciden don. Mahamadu min kɔ a ka kumakanbaw dɔ la, a ko silamɛ ɲuman, n'i bɛ baara kɛ, i ka baara k'i ka duna kama, i n'a fɔ baarakɛla dɔ min bɛ ka baara kɛ a ka jija a n'a ka sɔbɛkɛ la, a baarakɛtɔ fo i b'a miiri k'a fɔ k'a tɛ sa la yɛrɛ. K'i ka baara kɛ i ka duna kama. O la k'i ka baara k'i ka lahara yɛrɛ kama tuguni, i n'a fɔ baarakɛla dɔ min bɛ ka baara kɛ, nka baara in kɔnɔ a bɛ ka siran Ala ɲɛ fo a hakili la ko sini dɔrɔn k'ale bɛ sa dɛ. K'i ka baara kɛ ten. O la ni mɔgɔ min ko k'e bɛ sigi k'i sen fila da Ala kan, k'o ye alabato dɔ ye, aa, i y'i yɛrɛ nɛgɛ, i ye nkalon tigɛ. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an tigi Ala i ka nɛɛma ni kisi kɛ an kuntigi Muhammadu kan, wa ala alihi a n'a ka kɔrɔ, wa sahabihi a n'a ka sahabaw as-su'adai minnu kɛra kunnandiw ye. Amma ba'd, fa ya ibadallah, o tɛmɛnen kɔfɛ, ya Ala ka jɔn, usikum wa nafsi awalan bi taqwallahi ta'ala wa ta'ati. N b'aw lali ani n yɛrɛkun fɔlɔ ni Ala ɲɛsiranya ye ani Ala labatoli. Ayyuhal muslimun, aw silamɛ cɛman n'a musoman, inna Allaha ta'ala a'azzakum bil islam, Ala y'aw bonya ni silamɛya ye kosɛbɛ. N'a fɔra i ma ko silamɛ kaban, i bonyana dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ donna silamɛya kɔnɔ, Ala ye bonya dɔ da i kan. Wa ja'alakum khayra ummatin ukhrijat linnas, Ala y'aw silamɛw kɛ mɔgɔw la mantɔn ye min n'o ye mantɔn hɛrɛma ye min na bɔra adamadenw ye. I ka dɔn silamɛ jamakulu de ye jamakulu ye minnu bɔra adamaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔli siratigɛ la diɲɛ yan ani lahara. Silamɛya b'o de laɲini. Silamɛya jamakulu bɛɛ bɛ a bɛ bɛɛ ka hɛrɛ de fana laɲini. O la silamɛya yɛrɛ ma bɔ dɔwɛrɛ kama, adamaden bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na, silamɛya bɔra o de kama. Wa sakhara lakum ma fi samawati wal ard, fɛn fɛn n'a bɛ sankolo la, fɛn fɛn n'a bɛ dugumakolo la, Ala y'a bɛɛ lajɛlen kulu aw ye. Aw mɔgɔw, Ala y'a bɛɛ kulu aw ye. Ala ka tilefɛla bɛ bɔ aw ye, a ka kalo bɛ bɔ aw ye, tile bɛ bɔ aw ye, su bɛ ku aw ye. O la sanfɛla b'aw nafa, dugumakolo kazalika a y'o fɛn n'aw ye. I bɛ joli k'a kan, i bɛ dingɛw sen a la, i bɛ taama kan, i bɛ sɛnɛ k'a kan, i ka fɛn bɛɛ b'ale de kan. Fala tazullu anfusakum li ghayri Allah, aw kana aw yɛrɛ kun dɔgɔya fɛn wɛrɛ ye min tɛ Alahu taala ye. Bawo deliliba ye de ka taa i yɛrɛ dɔgɔya fɛn wɛrɛ ye min tɛ Alahu taala ye. Allazi asbagha alaykum hadhihi ni'am, mansa min ye nin nɛɛmaba in kɛ aw ye. Faqad qala ta'ala fi kitabihi al-mubin, Ala ko a ka kitabu faranfasiyalen kɔnɔ, a ko walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ala ko bonya ye ale Ala de ta ye, a n'a ka cidenw ani mumuni ɲumanw. Ɔ, Ala ye bonya da yɛrɛ ma k'a di cidenw ma, ka tila k'a di limaniyajɔnw ma. O la Alahu taala ye cidenw garanti, ka tila tuguni ka muminuw garanti ni bonya ye. N'i kɛra limaniyajɔn dɔrɔn, i garantira Ala fara, bonya y'i ta ye koyi, fo n'i yɛrɛ y'i ka bonya i jura ma k'a di fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye. Wali yahzar ahadukum an yabzula ma'a wajhihi bisu'al, silamɛw k'aw dɔ kelen k'a yɛrɛ kɔlɔsi, a kana taa ka ɲɛda, Ala ye bonya min k'a ɲɛda la, k'o dɔgɔya ni delili ye. Ba deliliba bɛ bonya bɔ hadamaden ɲɛda la, k'ale cɛ natɔla filɛ tuguni, ale muso natɔla filɛ fɔlɔ, kunun kɛ kɔrɔ ya bɔra n yɔrɔ ya, nin yɛrɛ tɛ gasiyala mɔgɔ ka di n na. Nin ye degun de ye ka ɲɛsin hadamaden ma, hali n'a sɔrɔ Ala y'i bonya. Wal yaltamis min al a'mal ma yasuddu bihi khillatahu, ko hadamaden kelen o kelen i ka ɲinini kɛ ka bɔ baaraw la, i b'i magow laɲa baara mun ye, haju minnu b'i la i b'olu laɲa baara min ye, i ɲɛrɔ tɔnbɔn. Afdalu mina su'al, k'o de ka fisa ka tɛmɛ delili kan. Baara cogoyaw ka sa, n'i dɛsɛra dɔ ma, i tɛ dɛsɛ dɔ ma. Halala ɲini na kɔni a ka fisa ka tɛmɛ delili kan silamɛ ma kɔni. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ko nɛɛma kisi b'a ma, walladhi nafsi biyadihi la an ya'khudha ahadukum hablahu fa yadhhaba bihi ila al-jabal fa yahtadiba summa ya'ti bihi fa yahmiluhu ala dhahrihi fa ya'kulu khayrun lahu min an yas'ala an-nas. Ala kira ko k'ale kalila. Ni dun y'a ye Ala kira b'i kali yɔrɔ o yɔrɔ, o ko in o ye koba ye koyi. Bawo ale bɛ Ala dɔn, a sanayɛlɛla fo ka taa sanfara 7 bɛɛ yala ka ban, ani a dabama ka kuma. N'i y'a ye o bɛ kali yɔrɔ o yɔrɔ ka kuma fɔlɔ ni kalili ye, o ye kuma de ye min bɛ gɛlɛya aw ma. A ko ale Muhamadu kalila, ale Muhamadu ni bɛ mansa min ka se bolo kɔnɔ, a ko n kalila tuguni ka kuma gɛlɛya. La an ya'khuza ahadukum hablahu, k'aw dɔ kelen ka juru ta, ayiwa, fa yazhaba bihi ila jabal, i ka yɛlɛ n'i ka juru ye ka taa kuluba dɔ sanfɛ, ka taa lɔgɔ ɲini ye, ka lɔgɔ in ta ka na n'a ye, i bɛ k'a la i kɔrɔ i n'a ka na, ayiwa, i ka o fɛɛrɛ ka balo o la, k'o de ka di i la ka tɛmɛ mɔgɔ deli kan. O de kama ko sarakati bɛ sara kelen o kelen 10, sarakati bɛ sara kelen o kelen 10, nka n sen ka nin na k'o bɛ sara 18. Y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ delili kɛ k'a sɔrɔ se b'a ye, mɔgɔ dɔw danya yɛrɛ de delili ye, delila bɛ delili kɛ ka fɛn to a kun, mɛ n sen ka nin na i b'a sɔrɔ a t'a bolo de koyi. O de kama n sen ka nin na k'o baraji ka bon ka tɛmɛ sarakati bɔ ka siɲɛ 18. Wa qala aidan, nin bɛɛ bɛ a yira an na de an ka ju delili ma ka sɔrɔ a se b'a ye. Wa qala aidan, Ala kira b'a fɔ an ye tuguni sallallahu alaihi wasallam, nɛɛma ni kisi b'a ma, a ko ma akala ahadun da'aman qaddun khayrun min an yakula min amali yadihi. A ko mɔgɔ si tɛ yen min ye dumuni kɛ ka bɔ dumuni na, dumuni min ka ɲi ka tɛmɛ dumuni bɛɛ kan i ma, o de y'i yɛrɛ bolo ye baara min kɛ, ayiwa, k'o dun dumuni la k'o dumu, o de ka fisa ka tɛmɛ i ka dumuni bɛɛ lajɛlen kan. Wa inna nabiyallahi dawuda kana yakulu min amali yadihi, k'i ka dɔn Ala ka nabi ɲumanba dɔ tun bɛ ko Dawuda, k'a yɛrɛ bolo ye min baara dɛ, k'a tun bɛ dumuni kɛ ka bɔ o de la. A n'a ka nabiya bɛɛ, a m'a yɛrɛ fisaya baara ma abada. O la e dun bɛ min, ne bɛna kɛ fisamanti ye, k'e bolo tɛ don a la, e sen tɛ don a la, fo i da dɔrɔn. Ayuhal muslimun, aw silamɛw, fanzuru kayfa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwajjihu almuslimuna ila ma yahfazuna bihi karamata nufusihim wa izzatiha. A ye mafilɛli kɛ bani, kiba sallallahu alaihi wasallam cogo di a bɛ ka silamɛw su k'u ɲɛsin ka taa fɛn ma min bɛ ka u ka bonya tanga u kɔrɔ, a n'u ni ka bonya, a n'u ni ka kɔrɔta. Bawo baara de bɛ adamaden ka bonya ci la, baara de bɛ adamaden ni ka bonya tanga la. Wa yurshiduhum ila ma yadra'una bihi an anfusihim zillata wal mahana, a bɛ tila k'u kanda, u bɛ ɲɔnni kɛ ni fɛn min ye ka b'u yɛrɛ kun ma dɔgɔyama ani jasi la kɔni. N'i kɛra delila ye, a dɔgɔyama o de ka ca, wa e de bɛ wele fana ko mɔgɔ jasilen. Wa kayfa kana yad'uhum ila sabili rabbihim bil hikma wal maw'izati al hasana, ani ciba tun kɛra cogo min na, a bɛ hadamadenw wele, a bɛ mɔgɔw wele ka taa dabama ka sira ma ni kodɔn ye ani wajulikan ɲumanw. Ala kira tun bɛ wajuli kɛ cogoya ye cogoya, a b'a fɔ mɔgɔ min ye i b'a faamu lahalaya min kan, kira tun bɛ wajuli kɛ ten de. Nka an bɛ tile min na i ko bi, wajuli cogoyaw cayara, ni min y'a daminɛ i b'a fɔ ko de bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Hali dɔnbaliw minnu ma kalan bi, olu bɛ wajuli kɛ ka dan sagon wajuli kɔnɔ, i n'a fɔ olu y'a bɛɛ de kalan, k'a sɔrɔ i ti kuranna yɛrɛ dɔn, i tɛ nasiku dɔn, i tɛ mansuku dɔn, hadisu sahihi t'o dɔn, i tɛ dayifu dɔn, i tɛ mu'anini dɔn, i tɛ foyi dɔn ka bɔ hadisa faranfasiya la. Nka o de b'i jan k'i kali ka kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka ɲɔgɔn nagosi k'i waso wajuli kɔnɔ, i komi e de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn. Ala ka faamuya d'an ma. Wa qala jalla sha'nuhu, Ala ko masa bonyana a ka cogoyaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔta la. A ko huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalula, nin bɛ baara de yira an na dɛ, ko Ala taala ye dugumakoloba in magaya an ye k'a kulu an ye, an ka taama famsu fi manakibiha, an ka yala dugumakolo fan bɛɛ fɛ. Wa kulu min rizqihi, aw ka dumuni kɛ ka bɔ Ala ka garijɛgɛw la. O yala ye mun ye? N'i ma baara dɔ ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ, i b'a ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. Garijɛgɛ fana ka ca, n'i ma sɔrɔ yɔrɔ dɔ, i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. O la mɔgɔ min sigira a nɔ la ko fo Ala ka na ne ta di ma, Ala ko wa kulu min rizqihi famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, o tɛ sigi nɔ la ko wa ɲɛ dɛ. Wa ilayhi nushur, nka n'i mɛna dugumakolo in kan cogo o cogo, ko don dɔ k'aw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ale Alahu taala yɔrɔ. Ala k'an ka bato minɛ, Ala ka saraka minɛ, Ala k'an ka juma saya, Ala k'an laban ɲuman.